Limana o an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ka to ka Lidi Media lajɛ walasa ka aw kunnafoniya an b'a fɔ ko aw danw se aw ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan. An b'an ka kunnafoniw daminɛ ni sanfɛ kalankaramɔgɔw ka kalanbila kunnafoni ye ni nin ye a dɔgɔkun 2 ye san 2017 kɔnɔna la sariya sigira an ka jamana kɔnɔ min b'a yamaruya ko sanfɛ kalankaramɔgɔw bɛ se ka walan bila walasa ka se ka u ka hakɛyaw ɲini. An ka jɛ ka Dr Aliyu Jara lamɛn ni ale ye sanfɛ kalankaramɔgɔw ka secrétaire général ye. Grève min bɛ sen na nin ye an dɔgɔkun 2nan ye. Dɔgɔkun fɔlɔ o tɛmɛna, 2nan fana an bɛ fɔ o cɛmancɛ la bi an bɛ yɔrɔ min na. Nka fɔ an filɛ yɔrɔ min na gouvernement ka ci ma se anw ma min m'an wele k'a fɔ an ka sigi an ka kuma prime ko in kan. Parce que nin y'an grève ye fɛn kelen dɔrɔn de ye, o de ye prime de la recherche ye. Prime de la recherche in a b'an ka statut kɔnɔ, statut min dilanna 2017 donc an b'o san 8 de la bi. Fɔ an bɛ yɔrɔ min na gouvernement ma sɔn k'a fɔ nin ka kan ni prime in ye. Bali ni kan ka di nin garadi ninnu ma. Mais min bɛ sen na o de ye k'a fɔ k'u datugu kuma kan walasa mɔgɔw bɛ se ka décourager ka n'a ka mɔgɔw ka saraw fana tigɛ walasa mouvement bɛ se ka sa cogo min na. Nka an bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ gouvernement kan k'a faamuya k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ni ɲininikɛlaw u jɔlen b'u sen kan nin sen in na kosɛbɛ kosɛbɛ. O de la Mali yɛrɛ sanfɛ kalanyɔrɔw n'a ɲininikɛla 100 sigira 90 n'a kunkan fɛn a bɛɛ lajɛlen jɔlen don u tɛ ka baara kɛ. Donc fo an ka taa jaabi sɔrɔ nin koɲɛ in na. An tun b'a fɛ k'o de kunnafoni da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka yira jamanadenw na k'a fɔ nin tɛ ko kura ye k'a fɔ an bɛna wari kura dɔ de ɲini gouvernement fɛ. Ayi, mais fɛn min don a bɛ yen nin y'a san 8 kɔ ye. Waati o waati n'an da tora a kuma la an bɛna commission sigi an bɛna kow jateminɛ an bɛna nin baara in kɛ foyi fana tɛ kɛ fana quoi. An nana ye k'a fɔ min ka ɲi bi o de ye ka an ka jɔ fo gouvernement yɛrɛ ka an jaabi la min bɛ bɛɛ lajɛlen dusu suma. Aw ka dɔn k'a fɔ ko sanfɛ kalankaramɔgɔw ka nin kalanbila in ni nin ye a dɔgɔkun 2 ye a kɛlen don kɔlɔlɔba ye kalanden caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tila u ka kalanw na ɲina ani minnu yɛrɛ ni kalan ka di u ye a bɛ ka saliya don olu la k'a d'a kan jamana ɲɛmaaw ni sanfɛ kalankaramɔgɔw tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ an ka jɛ ka nin seereya ninnu lamɛn. Bon ni hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔw ka kalanbila ko in na an bɛ laɲini de kɛ laɲini min b'a to karamɔgɔw bɛ se ka sigi ka kuma ani ka kuma ɲɔgɔnya ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ pour que fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ grève in na sinon an minnu ye ekɔlidenw ye yan a ka gɛlɛn an ka lafiya an degunnen don ka kɔrɔ nin bɛ dɔwɛrɛ de fara degun kan bari sabula mun na ni karamɔgɔw banna donni ma kilasi kɔnɔ an minnu ye kalandenw ye an tɛna se ka tila joona bon an bɛ bila retard la an tɛna se ka année sɔrɔ joona a sɛgɛn ka bon an kan a degun ka bon min laɲininen don vraiment jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u b'a lajɛ ni karamɔgɔw ka se ka sigi ka kuma walasa solution ka se ka sɔrɔ nin ko in na vraiment o kɔni o ye ne ka laɲini ye nin ko in na komi ne yɛrɛ ekɔliden an b'a laɲini u fɛ u b'a lajɛ yɛrɛ de diɲɛma jɔlen na pour que an bɛ se ka segin ka na kilasi kɔnɔ cogo min na k'an ka kalan kɛ lafiya la ka tila ka ko wɛrɛw ɲɛɲini bari sabula ko ka ca an ye denmisɛnninw ye bi n'ala y'an kɛ sitigi an ye sini mɔgɔkɔrɔbaw ye donc an tɛna se ka to tan cogo la laɲini min kɛlen don u b'a jateminɛ u ka se ka kuma ɲɔgɔn kɛ ni karamɔgɔw ye o kun ye ne hakilina ye ɲɛmɔgɔw ka kalanbila in ne hakilila min bɛ ne la a la n bɛ se k'a fɔ an bɛ waati min na nin wagati in tɛ baara bila kuma ye ka da jamana yɛrɛ cogoya kan parce que n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ b'a ye jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ ni jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ laɲini caman bɛ yen f'a ko olu ɲɔngiri walasa ka tan di jamana ma a ka se ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ kɔfɛ laɲini minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ voilà sinon n b'a dɔn laɲini kɛkun ye walasa k'a dɔ fara u ka condition kan n b'a fɔ u ka laɲini man ɲi mais a wagati quoi u tun sera k'a lajɛ k'a fɔ an bɛ wagati min na nin wagati min na jamana bɛ cogoya min na waati ka gɛlɛn donc an k'a to ni jamana commencera k'a yɛrɛ sɔrɔ donc laɲini minnu b'an na an bɛ sɔrɔ k'o laɲiniw kɛ quoi voilà surtout anw ye kalandenw ye minnu bɛ baara kɔnɔ donc u nana dɔ fara u ka kalan kan donc a grève bɛ kɛ sababu ye k'an bila retard la parce que n'an tilara yan de an kan ka taa kalan
an kan ka baara continuer quoi i y'a faamu. Donc mais ni grève kɛra ni grève baarabila in continuera a bɛ jouer an ka o temps in kan quoi voilà. An b'an sɛnsɛn ni ka se tasuma kunnafoni ma min ye Kati sugu minɛ juma tɛmɛnen a kɛra sababu ye ka mɔgɔw bɔnɛ u bololafɛnw na kosɛbɛ nka maa si ma bɔnɛ ani na tasuma in kɔlɔlɔ senfɛ. An ka jɛ ka Maliki Sise lamɛn ni ale ye Kati sugu ɲɛmaa ye. Mun ye Katikaw sɔrɔ o ye sugu jeni ye ka daminɛ 1h58 la Kati sugu ye tasuma sɔrɔ tasuma mun ye Kati sugu kilancɛ bɛɛ jeni. A kasara bonyana kojugu ka kɛ sababu ye ka yɔrɔw don ɲɔgɔn na ka an balimamusow ni an y'an baw ni an dɔgɔmusow ye k'u ka feerekɛminɛw bɛɛ lajɛlen jeni. O kɔnɔna na vraiment cɛnni fanga bonyana kojugu a ma kɛ fɛn ye k'a fɔ k'a kɛra mɔgɔ ɲin tora la mɔgɔ ɲin ma to a la joginin dɔw kɛra sababu ye ka minnu kun nana tasuma fagaw la. O kɔfɛ an bɛ foli kɛ kosɛbɛ an ka autorités ye parce que depuis a ko daminɛna fo sisan a bɛɛ y'i jɔ a sen kan ka daminɛ haute autorités la ka na transition cɛbaw la ka na fɔ an ka gouverneurs la cidenw labɔ ka bɔ fan bɛɛ pour que u ka n'u sen don nin baara in na. O b'a yira vraiment u hakili bɛ an na kosɛbɛ an b'u fo o la kosɛbɛ. O kɔfɛ i ye ɲininkali mun kɛ wulikajɔ mun kɛra walasa k'u dɛmɛ an ka gouverneur ye cidenw bila ka na an ka jamanaba tɔgɔ la parce que administration ye chaîne de ye. Préfet fɛnɛ n'a ka cɛdenw ani sapɛriw ni polisiw mun bɛ sigidaw la ni gendarmew fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko autorité don a bɛɛ y'i sen don a la ni service technique u ye bɔkabin mun kɛ a kɛra ala ɲɛna an b'u fo o la kosɛbɛ. Commission sigira sen kan pour que au moins jagokɛla fɛn o fɛn bɛ yen a kɛra sababu ye ka nin kasara in sɔrɔ laɲini bɛ ka kɛ pour que au moins u bɛ se ka segin u ka droit la cogo min ka se ka baaraw continuer. O la an bɛ foli kɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini masa Rahamani fɛ ala ka jamana in ala k'a kolo don ala k'a basigi a kalifalen don minnu na bi an bɛ ala deli ala k'u fanga si. Sariya kura taara an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin an ka nɛgɛjuru siraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka crédit tataw ani wari citaw ka dɔɔni b'olu la ka bila an ka jamana kɛsu kɔnɔ ka da jamana lahalaya kan an ka jɛ ka Modibo Mawu Makalu lamɛn ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye nin ko in kan. Kunu ministre ka ɲɔgɔn ye n'o ɲɛmaaya tun bɛ président de la transition yɛrɛ bolo u ye décision dɔw ta u ye bɛnkan dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko sisan u bɛ fɛ ka dɔ fara jamana ka sɔrɔ kan n'a bɛ fɔ a ma ko recette fiscale in u tun bɛ ka ɲini de a kana bɛn CFA miliyari 2,334 ni tila ma. Donc n'o kɛra o kɔni o bɛ dɔ fara sɔrɔ kan ka tɛmɛ san min tɛmɛna o bɛ na miliyari 2,263 fara sɔrɔ kan. Sariya sun min bɛ salen ta ko la n'a bɛ fɔ ma code général des impôts n'o bilala sen kan décembre kalo tile 29 san 2006 sariya dɔ de tun fana dulonn'o la kɔfɛ décembre kalo tile 26 san 2012 pour que ka fɛn dɔ bila sen kan min tun bɛ se ka dɔ fara jamana sɔrɔ kan n'a bɛ fɔ a ma taxe salen de don n'a bɛ fɔ a ma ko taxe sur l'accès au réseau des télécommunications ouvert au public a bɛ wele TARTOP. Bon ko kunu ɲɔgɔn ye ministre ka ɲɔgɔn ye o tun bɛnna kan k'a fɔ TARTOP in tun bilala sen kan y'a ɲɛfɔ cogoya min na san 2012 a tun kɛmɛ sarala la ko 5 o de nana bila 7 la. Taxe in a bɛ sara minnu bɛ téléphone ko baara la kɛn yɛrɛ minnu bɛ téléphone ko baara la n'a bɛ fɔ a ma ko entreprise de télécommunication. Donc olu minnu réseau bɛ minnu bolo n'u b'a exploiter ka se ka baara kɛ jamanadenw fɛ. Donc o bɛ a bɛ bila u ka baara kɛ u ka sɔrɔ de kan n'a bɛ fɔ a ma ko chiffre d'affaires. Donc o baara ninnu de fɔra kunun ko b'a to dɔ bɛ fara jamana sɔrɔ kan.
hali ka sɔrɔ jamanaden caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ni sariya kura talen kan jamana sariya yɛrɛ de b'a yamaruya jamana ɲɛmɔgɔw kan u bɛ se ka dɔ fara jamana sɔrɔda siraw kan cogo min na an ka jɛ ka an ka kiri ɲɛmɔgɔ dɔ lamɛn ni o ye Mahamadu Janga ye. N'i y'a jateminɛ gouvernement ye nin sariya ninnu ta minnu kan ka ta normalement an ka wasadenw fɛ wasaden bon ni CNT bɛ olu nɔlabila la ka kɛɲɛ ni nin wagati ninnu ye transition ko wagati ye donc gouvernement ye sariya in ta parce que CNT mɔgɔw yɛrɛ de y'u yamaruya par une loi d'habilitation mun b'u yamaruya ka don olu ka domaine kɔnɔna la loi domaine kɔnɔna la donc u ye ordonnance ninnu ta en vertu de cette loi donc forme na n'i y'a jateminɛ ko kɛcogo la gouvernement b'a jo fɛ parce que CNT de y'u yamaruya ni loi d'habilitation ye ensuite n'o bɔra yen fɛn filanan ye mun ye c'est que n'i y'a jateminɛ impôt ni taxes bɛ prélever jamana yɛrɛ sɔrɔ de kan jamana yɛrɛ sɔrɔ bakuruba n'an b'a fɔ la tubabukan ma ko PIB produit intérieur brut jamana yɛrɛ sɔrɔ ressources intérieures bɛ prélever o de kan bon n'i y'an ka espace UEMOA jateminɛ o ye jamana 8 minnu bɛ farafinna tilebiyan fan fɛ n'u bɛ jɛ CFA la n'i y'olu jamana jateminɛ jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ Benin i n'a fɔ Sénégal Benin fɔlɔ n'i y'a jateminɛ olu ka sɔrɔ bakuruba PIB o tɛ Mali bɔ Mali ka sɔrɔ bakuruba bɔ Mali PIB bɔ mais pourtant u bɛ ressources mun mobiliser u fɛ yen an tɛ se k'o mobiliser anw fɛ yen n'i ye an ni Sénégal fana ka sɔrɔ bakuruba jateminɛ k'a lajɛ Sénégal bɛ mun mobiliser donc Sénégal ta ka mobilisation ta ka jan ni Mali ta ye ka sɔrɔ danfaraba t'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka sɔrɔ bakuruba la donc n'i y'olu aspect fila jateminɛ i bɛ se k'a fɔ ko mesure ni nafa bɛ a la maintenant a kɛ wagati ye sisan ye wa a kɛ wagati tɛ sisan ye wa bon o kɔni ye bɛɛ ni hakilinata don mais anw ka sariya dɔɔni na an bɛ se ka mun fɔ a la o ye nin ye. Aw ka dɔn k'a fɔ ni sariya kura talen bɛ nɛgɛjuru siraw dɔrɔn de kan a t'i n'a fɔ jamana bɛ k'a laɲini ni ka balo jamanadenw kɔ kan an ka jɛ ka nin seereya ninnu lamɛn. Kɛ an tɛ jɛn n'a ye a tɛ diya mɔgɔ si ye n'o y'a kɛ an kɔni an b'o soutenir an bɛ État soutenir mais u bɛ ka ko dɔw kɛ tan nɔ mɔgɔ minnu bɛ ka nin hakili sugu ta k'a d'u ma nin bɛ k'o mangoya de mɔgɔw ye a tɛ ɲɛ jamana kɔnɔ n'aw bɛ ko kɛ aw bɛ mɔgɔw ɲininka fɔlɔ yan'aw k'a kɛ aw ma mɔgɔ si ɲininka an bɛ se cogo di an denw bɛ wari caman aw bɛ taa dɔrɔmɛ 10 bɔ o la tugun ko faso ta don aw b'a fɔ an ye de aw b'an sensibiliser an bɛ jɛn n'a ye an b'a kɛ mais n'aw m'o kɛ fo dɔrɔn aw bɛ wuli dɔrɔn aw bɛ mɔgɔw ka wari tigɛ là ça va pas o tɛ se ka ɲɛ quoi donc vraiment nin ko in a tɛ ɲɛ jamana kɔnɔ u k'a dabila. Bon ni hakilina nin ne kɔni bolo a ka gɛlɛn mais a ka ɲi a ka fisa ni jamana ka dɛmɛ kɔni don ne kɔni bolo a hakilina ka ɲi parce que mɔgɔ kelen ka dɛmɛ o tɛ dɛmɛ n'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ kɛ jamana kɔnɔ o de ka ɲi ne kɔni hakilina yɔrɔ kelen tɛ quoi population kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ fɛnɛ la fama kelen tɛ quoi. Olu minnu bɛ baara la an ka impôt ni fɛn bɛɛ k'u sara olu ka sara fɛn bɔlen t'a la fo na min farala kan o bɛɛ n'a ta gouvernement mɔgɔw minnu bɛ baara la ko wari ko yeli u nɔrɔ jamana ka wari donc n'i y'o ta k'a lajɛ vraiment ne fɛ la ko tɛ. Nin degere k'a fɔ État ye min ta nin ne b'a ye komi binkanni de parce que mun na jamana in kɔnɔ yan an bɛɛ nin yɔrɔ de b'a la k'a kɛ dɔrɔn n'aw ye ɲɔgɔn ye min ka sali kɔnɔ a bɛ bɔ ka n'a fɔ k'a b'o appliquer jamanadenw kan k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a tɛ ka hinɛ anw minnu ye débrouillé mototaxi bolilaw b'an na mɔnsɔnkɔrɔ baarakɛlaw b'an na n'i ye 200 dépôt k'i kun courage bɛ tan ta gouvernement bɛ tan ta 180 b'i d'e ma Mali ka nafa sɔrɔ sira ka ca min tɛ nin ye camanba de bɛ yen Mali ka nafa sɔrɔ sira ka ca min tɛ nin ye u ka ko wɛrɛ ta u ka nin to yen. Ne ta ye Maliko de ye i y'a faamuya ni u ye a den n'an fɛ n'a bɛnna min ma a fɔra a banna n'a ma bɛn min ma diyagoya tɛ mais ni o dɔrɔmɛ 20 n'o bɛ se ka bɔ ne kun ne bɛ diɲɛ n'a ye i y'a faamuya fasoko de don ne bɛ diɲɛ n'a ye hali n'u ye fɛn bɔ ne kun min t'o ye ne bɛ diɲɛ n'a ye parce que dɔ bɛ ka sa bi hali ni sanu kɛra k'a fili duguma a t'a sɔrɔ a ti pɔpɔrɔ sɔrɔ a la i y'a faamuya donc ni Mali kɔni dɛmɛni de don k'a kɛ dɛmɛ ye surasiw ma ne bɛ fɔ n kan. n'a bɛ ka kɛ dɛmɛ de ye ka ɲɛsin jamana ma a ka ɲi parce que jamana bɛ crise kɔnɔ u bɛ ka dabɔ pour que ka se ka crise min bɛ jamana kɔnɔ pour que ka crise ka solution sɔrɔ a la pour que mɔgɔw bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ bon ni dɔnni n'a bɛ tigɛ mɔgɔw kun pour que ka faso dɛmɛ ne bolo hakilina a ka ɲi. olu ka kɛlɛ kɛ de ka jamanadenw lafiya olu ka kɛlɛ kɛ k'u yɛrɛ arrêter ka wari ɲini u yɛrɛ k'u poste giriya sɔrɔ jamanadenw sɛgɛn b'an na kɔngɔ b'an na foyi tɛ yen baarada caman de datugulen don bon o ye aw bɛ ka mun fɔ orange money yɔrɔ ye fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ n tɛ fɛ ka mun fɔ vraiment kɛmɛ k'o bɛɛ yɛlɛ papier kelen fana t'an bolo carte ko an bɛ ka taa wari sara ka taa papier ɲini ka tila ka na fɔlɔ wari tɛ yɔrɔ mun na
aw bɛ tila ka taa fɛnw tarifu yɛlɛ tuguni retrait dépôt k'a jateminɛ ou bien est-ce que u bɛ fɛ an ka balo wa ne ka kuma y'o de est-ce que gouvernement bɛ fɛ an ka balo an t'u jugu ye dɛ mais u fɔra k'an hinɛ minɛ dɔɔni quoi. An b'an sɛnsɛn ni ka se sanuya kunnafoni ma min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Darusalam ɲamatoba ma an ka Bamako mairie-ba mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in ma kalo 3 kɔnɔna la walasa ka a lasanuya u ye sefa wari miliyɔn 24 de don baara in na ka d'a kan ɲaman tɔn bonyana ni ka se tɔni 500 na a bɔɲanko ma an ka jɛ ka Bamako mairie-ba ɲɛmaa lamɛn ni o ye Bala Tarawele ye. Darusalam wɔɔrɔ dilali o bɔra min na Bamako kɔnɔ yan 2050 tonnes o de bɛ produit maintenant yan yɛrɛ dépôt de transit man ca ni ko mɔgɔw ye aw kana ɲaman bɔn yɔrɔw la f'i k'a f'u ye a y'a cɛ aw taa n'a ye nin yɔrɔ in na ni ɲamanw cɛra sow la a bɛ fara ɲɔgɔn a bɛ taa bila yɔrɔ dɔ de la fɔlɔ o de bɛ wele dépôt de transit o dɔ de ye nin ye ɲaman ninnu tun bɛ na yan mɛ tiɲɛ yɛrɛ la ɲaman tun yɛrɛkɛlen bɛ fan bɛɛ a kɛra degun ye sigiɲɔgɔnw ma olu y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ an bɛ na ni ɲaman ye an ka fɛɛrɛ tigɛ pour que ɲaman in kana taa ka se olu ma o de nana ni nin ye nin fɛn in jɔra wari min donna la a bɛ taa 24 millions na 24 millions an y'a bɔ an yɛrɛ de ka fond propre la pour que kogo ka k'a la caisson bɛ sigi u b'a kɛ caisson kɔnɔ an ka camion wɛrɛ bɛ na caisson ta ka taa an bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn u k'u jija comme ni caisson bɛ yen mɔgɔ si kana na kana ɲaman ton duguma ni ɲaman tonna duguma o bɛ ko wɛrɛ ye o bɛ na ni gɛlɛya ye anw yɛrɛ bolo bɛɛ ka na bɛɛ ka kɛ caisson kɔnɔ caisson ka ta ka taa n'a fara caisson bɛ tila ka sigi ɲaman wɛrɛ bɛ k'a kɔnɔ an ka jate la nin bɛna ko nɔgɔya comité sigira comité in na an ka mɔgɔ b'a la Darusalam yɛrɛ denmisɛnninw b'a la jeunes b'a la pour que ka kɔlɔsili kɛ a kama hali ɲɔgɔn yɛrɛ jɔra pour que u ka se ka lafiya commission min filɛ n'o b'a gérer olu de bɛna mɔgɔw kɔlɔsi karisa kana bɔ yan taa n'a ye yan fɛ nin kɛ kana nin kɛ o de b'a to baara bɛ k'a kɛ cogo la o de y'an ka laɲini ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaruyaw la an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page la aw kana ɲinɛ ka an ka vidéo partager ni ka tila ka u like an b'a fɔ ko aw k'an bɛn ni ɲantuma wɛrɛ